أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة. الحمد لله. Aslamo ala folen ko fe ka ala barkada ka ala wali nyundo biye jumado le 22 janvier l'année 2021 ambi mali jamana kono ambi bamako ambi yirmajo kado bugula ambi garbu kani yere fe anu ali sangare bi jumado e na andi sokadi ko belebele badama dama nyon soro sisa ni kenen kaya a folo mi di juma doy juma e dumbay juma bunya mun me juma kono bunya wara te kungre tala islamo bi nyon soro minge misir la juma do o de juma bunya o de juma valeri o islamo ko nyon soro bunya mbo kono o de karamo bi kangarda minge islamo yi ay jena dabla ay shon dabla ay bingal dabla ay kalladri ay hina mogola o mimi kala ko kutuba blastrali intervention kangarda o de juma do re valeri opma jumado e bunya dumbay ame jumado la bunya warambo kono alakira sallallahu ta'ala wasallam ako juma lazara e dugo jabi wati opma mi lazara dala jumana okoro juma kabo al lazara dakabo parce que muna lazara yi meleke munu bi jigi juma olu bina juma selu ni juma dugo be franyonga lazara pma o de oluka tali opma alakira ko la ko juma lazara dai dugo jabi kli bunya waram mo ko fe ambarma ke anan trike nan je nyonge no jagarja kone ala ka dine waraba an saru président ka bo Côte d'Ivoire Abidjan précisément Zimbabwe onana bo anyebi tamade maboy ala kira ko tamade kanga boye ko duna kanga boye ko halni duna e boli sonay akanga boye ati bunya ko boli abi bunya de ko demaya tigi do ka bora ka demaya la o bunya ben kenen kaya o ko fe tamade mogo mi fana bi tama ala kama ani kuranetigi ani ala kama mogo o kuma anaye nyondo de ala kama dine de tie foli no fe o kuma o dine kliya ano dine badiya o fana bunya be ale ka tama konnana anyaro bora mallaya antara Abidjan alhamdulillah atarani malo kata malboro dama kata ni jego we kata ni dumuni chamanye kata ambonya anjati lala kakla kanni nga delegation che kayala na Côte d'Ivoire Abidjan Yorobawla kata a Yoroba chama irana fo kata fo basam kata ko wajidala kata wajulu beke kata supermarché u bekono ka yoro chama yala kata poru bela u be sababu kera ale okuma anana malla uga dugu ka stragati bo samo san u bi stragati do bo ka dugula no e clé mari jamana kono ya wa nano strati bola ay ledu taka fona nana abuna se jonfe kana dugo nyini ka dugo kenyi afana nana o ledu dafa bi kana se joya anambal makedo no e bayowe kanu nyedanka nzigero la kado bugunna ya vraiment ni sojara ni akanani mfarfunna ni akanani wale reyele bi an wasa kosbe parce que nyo fo ay misaka mo minungo ko u islam wi yoro janfe on mi kabogo la mo minu na nga shego yoro ka jam oluga islamia obni kabogo ya parce que kuma dola on mi mallaya ani karamo be nyo nyakoro ya peut-être nebse ka kodo ke iba soro ma fo ala ko peut-être la ko retere nga yoro jave mo no ko ka bi ay darafe ni ba kanu ka jigiya munafikiya tise ka yi ula sabu karamo nyetila opma oluka karamo kanu anulu ka dine yere obi mo de da ala yere la on munu bi karamo sengoro peut-être on ga keto betike asbaba yere ala de bo chendo ala ka anta ke chenre o ko fe fana ale be jamana minano Côte d'Ivoire mano jango Abidjan yere fana gelia be Abidjan ale fana sigi me quartier minna gelia babi o kuma mogo mi misaka dine ke o ma ka dogo jango fo ka ta ke dine nyemogo min kal farala ambi ala deli ala ka en français ala
bon o kɔfɛ komi an y'a fɔ a ye n ko anw ka karamɔgɔ ye Aseyidi Sherif Usmani Madani Haidara de anw ka danayamɔgɔ don anw de dara ale la mais anw ka laɲini tɛ bɛɛ ka da la ye abada anw tɛ fɛ bɛɛ ka tugu a kɔ abada a mɔkɛ ye kira min ye bɛɛ ma dɔ la bɛɛ ma tugu o kɔ anw t'a ɲini bɛɛ ka tugu a kɔ mais anw bɛ a barika da an kuma dɔn anw bɛ a waleɲuman dɔn an kuma dɔn ni mɔgɔ min n'o jara maa min ye i b'o minɛ n'o ma diya n ye fana i b'o yɔrɔnin jɔsi ka b'i kun n'o tɛ anw bɛ karamɔgɔ barika da sabu fitiriwale ye kafiri ye Haidara ni ce ka kɔnɔw ni sangarow fara ɲɔgɔn kan ni fɔnbɔw ni bagajogow fara ɲɔgɔn kan bon kelen kɔnɔ an kɔnɔ jɛlen an ni ɲɔgɔn cɛ an yafalen kɔ ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn dɛmɛ kungow bɛɛ lajɛlen la ni dusukuɲumanya ye Haidara sababu don Haidara i ni ce laɲini ɲuman min b'i bolo diɲɛ kɔnɔ karamɔgɔ ka laɲini ye min ye fo mɔgɔw ka nin faamu n bɛ segin a kan han laɲini min bɛ Haidara bolo kabi kunungo fɔ bi ni maa min ye karamɔgɔ Haidara sɛbɛkɔrɔ lamɛn i b'a laɲini dɔn laɲini foyi tɛ ko silamɛya faamu ka se ka sɔrɔ mɔgɔw fɛ o kɔrɔ ye silamɛya ka se ka jɛsɛ ka cari silamɛya kana kɛ da ye a ka kɛ baara ye silamɛya kana kɛ anw ye silamɛw ye silamɛya de ka kɛ anw ye silamɛw ye o ka dɔn ni anw ka baara ye wa karamɔgɔ ka laɲini ye bɛn ye a bɛ laɲini min kɛ bɛn don o de la ne bɛ to ka wele bila hali bi n ka bi intervention n y'a fɔ n ko karamɔgɔw bɛ tile k'a fɔ k'an ka ɲɔgɔn minɛ mais ne ma sɔn an ka ɲɔgɔn minɛ kuma ma bara parce que u b'a fɔ an ka ɲɔgɔn minɛ mais olu yɛrɛ tɛ fɛ an ka ɲɔgɔn minɛ min yɛrɛ karamɔgɔ min yɛrɛ ko k'an ka ɲɔgɔn minɛ ko ala ko tɛ dɛ ale yɛrɛ ka laɲini tɛ an ka ɲɔgɔn minɛ ye n m'o dalu d'i ma sisan baasi tɛ ne ko k'an ka ɲɔgɔn minɛ an karamɔgɔ an sɔnna o tuma ni maa min ko ale ye nin taabolo in ye munna i b'o dɔgɔya n'i y'o dɔgɔya est ce que ne bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ k'a sɔrɔ k'i to k'o dɔgɔya wa ayi o tuma an bɛ ɲɔgɔn minɛ mun na an bɛ ɲɔgɔn minɛ ko ala ye kelen ye Muhamadu ye ciden ye mɔgɔ si m'a fɔ ko Bakari ye ciden ye mɔgɔ si m'a fɔ ko Gawusu ye kira ye bɛɛ ko de ko Muhamadu ye kira ye o tuma an ka ɲɔgɔn minɛ Muhamadu la an ka ɲɔgɔn minɛ an ka dalilu ye kuranɛ ye sabu an ka dalilu tɛ biologie libre ye dalilu tɛ physique chimie dalilu tɛ EM ni SMU ye dalilu de ye ayiwa kira ye min fɔ n'o ye ala yɛrɛ ye min fɔ kuranɛ o y'an ka dalilu ye an ka dalilu filanan ye ala kira ye o kɔfɛ an ɲɛsin yɔrɔ alikaba ye o tuma an ka ɲɔgɔn minɛ olu la diinɛ faamu tɔ e y'a faamu cogo min a k'o cogo ye ne y'a faamu cogo min b'a k'o cogo ye bonya kɔnɔ k'a sɔrɔ an si ma si dɔgɔya mais ne ko an ka bɛn ne bɛ ka diinɛ taabolo tɔw lagosi k'olu dɔgɔya n ka taabolo ɲɛfɔtɔ o tuma bɛn bɛ sɔrɔ cogo di o de la karamɔgɔ Haidara ka kasɛti bɛɛ la i b'a sɔrɔ toujours a bɛ bɛn ɲini wa a bɛ jɛ ni ale ka tɔɲɔni ye pour que bɛn ka se ka sabati a bɛ jɛ ni ale ka nɛnini ye ka sabali a nɛnibaaw kɔrɔ pour que bɛn ka ɲɛ mais ni ne ko n ti yafa ne nin b'a ma n ko fɔ n ka sariya de k'a kɛcogo la bɛn bɛ sɔrɔ cogo di sabu bɛn ti ɲɛ abada fo dɔ k'i yɛrɛ kɛ lagalatɔ naloma ye karamɔgɔ min jɛna ni o bɛɛ ye ka jɛ n'o fatoya bɛɛ ye ka jɛ n'o lagosi bɛɛ ye ka jɛ n'o dɔrɔmɛ bɛɛ ye pour bɛn ka kɛ ka bɛn n'anw ka tile o de ye Aseyidi Sherif Usmani Madani Haidara an b'a fɔ nin kɛnɛ in kan Haidara i ye cɛw de dilan bilahi i ye cɛw de dilan cɛ minnu kelen bɛ se ka jamana ci i ye cɛw dilan cɛ minnu kelen bɛ se ka dugu ci i ye cɛw dilan cɛ minnu bɛ tiɲɛni kɛ diɲɛ kɔnɔ i y'olu kɛ ɲumankɛlaw ye ka musow kɛ laadiriw ye ka denw kɛ dugaden ye i y'o kɛ k'a sɔrɔ hali t'a dɔw dɔ yɛrɛ Haidara an b'i fo walahi ɲansɔrɔ n'a y'a sɔrɔla ko e ka laɲini ko a faamuna diɲɛ kɔnɔ furigatigi ninnu fɛ gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ ani diɲɛ kɔnɔ ɲakuma banna Haidara nka tiɲɛ yɛrɛ la kɔrɔ kɛra Haidara i bɛ dugawu kɛ anw minnu ko an b'an se dayɔrɔ la dugawu k'an ye ala kana diɲɛ nata don an dusukun na n'o kɛra an mago bɛ min na a ti ɲɛ n y'o fɔ karamɔgɔ bɛ filɛli kɛ ka taa diɲɛ bazɛn ni diɲɛ etazi ni diɲɛ muso ni diɲɛ mobiliw la a bɛ sɔn ka fɛn bɛɛ kɛ pour que o ka sɔrɔ o la Haidara ye filɛli kɛ ka taa kaburu la ala ye fɛn bɛɛ d'a ma bon pour que i ka fɛn bɛɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma ala bila f'i ka kaburu de filɛ n'i ye muso sɔrɔ yanni kaburu cɛ o y'i ka muso minɛ n'i ma fɛn sɔrɔ kun i yɛrɛ ye n'i ye den sɔrɔ o minɛ n'i ma fɛn sɔrɔ kun i yɛrɛ ye n'i ye mobili sɔrɔ o minɛ n'i ma fɛn sɔrɔ kun i yɛrɛ ye Haidara dugawu kɛ anw ye anw minnu wulitɔ don e sɛgɛnnen don e kɔrɔlen don si taara ɲɛ o tuma anw minnu ye e remplaçant ye sini ma dugawu k'an ye diɲɛ kanu kana don an dusukun na an ka kɛ ala kanubaa ye an bɛ min fɔ an da la o ka kɛ dusukun na n'o kɛra ɲinifɛn bɛɛ bi sɔrɔ wa gɛlɛya bɛ wuli wa karamɔgɔ a ka kuma tɛ taa dusukun na kun wɛrɛ foyi t'a la kuma in bɛ bɔ da min kɔnɔ o da yɛrɛ ala ko min o da n'o datigi n'o dusukun t'o kan karamɔgɔ ni i bɛ min f'i da la n'i tɛ o ye walahi ala tɛ sɔn fiyewu i ka kuma ka kɛ nɔrɔ ka don dusukun foyi la o la Haidara mana kuma yɔrɔ o yɔrɔ hali n'i t'a fɛ i b'a faamu
muna parce que a bɛ ka kuma ni nin ye wa min bɛ fɔ a fɛ o jogo b'ale la ɔ karamɔgɔ bɛ wajuli kɛ k'a kana jogo lajɛ a ye silamɛya n'i ye min fɔ a y'o minɛ mɛ a kana dɛrɛ jogo lajɛ ɔ ne ye jogo ma lajɛ e dun jɔ ma ɲɛfɛ bɛɛ bɛ k'a ɲɛsin e kelen ma e sigi ma ɲɛfɛ bɛɛ bɛ ka e kelen lajɛ e bɛ k'an seri misiri la n'i biri an b'an biri munna k'an bɛ k'i ladege mɛ n'an bɔra misiri la k'an kana e jogo filɛ o kɛra janfa ye ala ko an ka kira muhamadu jogo lajɛ ko ni kira muhamadu ye min kɛ k'o de ye kɛta ye o tuma karamɔgɔ ɲuman bɛɛ kan ka kɛ misaliya o ɲɔgɔn na ayidara kɛra misaliya ɲuman ye ayidara i ni ce an b'i fo k'i barikada k'i koɲuman dɔn ka dugawu k'i ye o kɔfɛ n'an bɔra yen an bɛ tila ka Côte d'Ivoire ansaru bɛɛ fo a n'a bayakila bɛɛ a n'a kanuɲɔgɔn bɛɛ ani karamɔgɔ dɛmɛ bi yɔrɔ yɔrɔ dogo ni bange la an ka foli bɛ ɲɛsin u ma ka tila ka abijankow bɛɛ lajɛlen fo an ka nin ɲɔgɔn fɛn o fɛn bɛ yen fana an b'u fo nin bɛɛ la fana an jugu minnu bɛ yen n'olu b'an dɔgɔya k'an fɛgɛya k'a ɲini jogo juguya bange an na k'a danbetiɲɛ bange an na ka kuma jugu bɛɛ fɔ an ma nin kɛnɛ in kan fana an b'u fo olu de ye bandi chefw ye n'olu m'u ka baara kɛ jɔyɔrɔba min ni ala kan k'an bila an tɛ bila ye i bɛ ayidara ye bonyaw bɛɛ kɔnɔ n b'o f'i ye bi kɔnɛ o tila bɛɛ ye ayidara dɔgɔyara mɔgɔninw fɛ n'o kɛra ayidara b'i cɛsiri ala fana b'a bonya nka n'i ma dɔgɔya k'i fɛgɛya mɔgɔ dɔ fɛ ni faden ma y'i la i tɛ taa ɲɛfɛ o tuma jugu minnu bɛ yen k'u ka a sɛbɛkɔrɔ kɛ wa n ye nin fɔ a ye siɲɛ caman mɔgɔnin bɛ maaba dɔgɔya bɛɛ b'a dɔn ayidara ye mɔgɔba ye bɔn n'aw ko ko mɔgɔnin kana ayidara dɔgɔya o tuma aw dun ko kira ko mɔgɔnin bɛ maaba dɔgɔya o tuma mɔgɔnin aw tɛ fɛ mɔgɔnin ka baara dɔ kɛ wala mɛci aw fɛ a ka mɛci dabila mɔgɔ min ye mécanicien a bɛ mécanicien kɛ min ye soudeur o bɛ soudeur kɛ min ka baara ye dɔnkili da o bɛ dɔnkili da o bɛ balo o de la mɔgɔnin ka baara ye maaba fɛgɛya ye n'o m'o kɛ fana a bɛ ɲɛ wa o tuma f'u k'o de sabakɔrɔ kɛ pour que kɔ kan'u faga wa a ma ban dɛ ala kira muhamadu zuriya ye ayidara ye bɛɛ ko ten wa an bɛɛ y'a dɔn o tuma ni kira muhamadu bɔnna ye ayidara ye ni ayidara tugura kira muhamadu la mɔgɔ minnu ko k'u tɛ kira muhamadu fɛ kunungun n'o bɔnnaw kɔni ma ban n'olu tugura ayidara la o kɔrɔ ko fɛn fila kɛra a ma ayidara ye a bɔnna janfa walima a ma umu jamilu bɔnna y'a janfa donc o tuma ni ayidara ma a bɔnna janfa abu jahili fana bɔnna ma abu jahili janfa abu lahabi bɔnna ma abu lahabi janfa samara bin jawsi bɔnna ma janfa tiɲɛ yɛrɛ la f'olu ka kira muhamadu bɔnna kɛlɛ fo ka t'u sa o tuma u b'u ka baara la aw y'u to k'u ka baara kɛ nin ye olu ka baara de wa a b'o cogo la lahara jɔ don ala kira sallallahu alaihi wasallam a ko karamɔgɔw bɛ na lahara ko karamɔgɔw bɛ waso ɲɔgɔn na lahara ni min ka mɔgɔw mana min tɔɲɔ c'est-à-dire tɔɲɔni mana da e ka i ka mɔgɔw fɛ i ka tile la e bɛ na waso ne la lahara ne fana bɛ waso n ko nin fana kɛra ne la nin fana bɛ waso bɛɛ bɛ waso ko ni min ka tɔɔrɔ ka bɔ ni bɛɛ ta ye k'o de ye lahara waliju bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye bɛɛ bɛ tugu o de kɔ o tuma n'anw bɛ fɛ ayidara ka kɛ waliju ɲɛmɔgɔ ye lahara a ka bila ala ka maabaw ɲɛfɛ lahara fo mɔgɔ ni ka ayidara sɛbɛkɔrɔ dɔgɔya k'o cɛya ni sɛgɛnna mala ta ye k'o cɛya ni waliju bɛɛ ta ye mɛ n'o ma kɛ o kɔrɔ k'a ma ɲi o tuma o la ayidara dɔgɔyali ninnu man kan an tɔɔrɔ a man kan dimi komi mɔgɔ yɛrɛ k'i ka maaba lagosi k'a mɛ a bɛ digi min la dɔɔni nka o n'a ta bɛɛ hakilimaw de kan k'a faamu ko kira muhamadu min ka bɔ ni fɛn bɛɛ ye o de nɛnina k'o de dɔgɔya ka abu jahili y'a dɔgɔya umu jamilu y'a dɔgɔya abu lahabi y'a dɔgɔya abu lahabi tile kelen kira muhamadu m'a dɔgɔya tile kelen seydina ali m'a dɔgɔya tile kelen abubakar m'a dɔgɔya tile kelen hali ali m'a da waga ka abu lahabi jaabi ni dɔgɔlen kelen tile kelen a ma kɛ mɛ kuranɛ de ko o yɔrɔ la sa ko tabati y'a da abu lahabi o bɛ kuranɛ de kɔnɔ o mɔgɔ kɔrɔ jumɛn ye kira muhamadu dɔgɔyaba ala de y'o jaabi kuranɛ na o tuma ni kuranɛ aya tɛ jigi bilen jibirila tɛ jigi bilen ni mɔgɔ min tugura kira muhamadu kɔ i dɔgɔyaba ye kira muhamadu dɔgɔyaba ye o jaabi bɛ sɔrɔ min kuranɛ kɔnɔ mɛ ni o dɔgɔyara ni mɔgɔ dɔ bɔra k'a bɛ o tigi jaabi non jaabi bɛ sɔrɔ kuranɛ kɔnɔ sabu kira muhamadu dɔgɔyalen abu lahabi fɛ ala ko abu lahabi bolo fila halakira a yɛrɛkun bɔnɛna a ye nafolo min sɔrɔ k'o tɛ foyi ɲaga t'a la ko a n'a muso juguni umu jamilu k'u bɛ janama kɔnɔ ala y'u lagosi k'u fɛgɛya ko mun kɛra k'u ye alakira dɔgɔya o tuma ni maa min fana ye kira muhamadu zuriya dɔgɔya zuriya min tugura kira muhamadu kɔ o tuma o jaabi bɛ sɔrɔ kuranɛ kɔnɔ hali ni jibirila ma jigi bilen danga b'o tigi ka bɛɛ o dɔn o tuma an bɛ wele min na kanuɲɔgɔn bɛɛ n'an ye karamɔgɔ lagosi k'a mɛn dɔrɔn an bɛ ala de tanu ka kuma hali bi an badenw fɛ mɔgɔw kana hakili dusu bila hakili ɲɛ toujours hakili ka lajɛli kɛ n'i ye histoire kɔrɔw lajɛ waati dɔ la u tun ye ŋanaŋanakan dɔw fɔ ka jɛnɛya nkalon ta k'o da karamɔgɔ ayidara la
n'a mɛnna mɔgɔw fɛ a bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ mais e k'a lajɛ ta dɛ nabila isa belebeleba a fɔra ko yɛrɛ ye ɲɛmɔgɔden ye ala ka nabi ɲuman ala ka kira nabi ɲuman 1,400 a b'o la kira 317 a b'o la kira 25 a b'o la kira belebeleba 5 isa b'o la ko halala tɛ fiyewu bon a ye kitabu bɛɛ lajɛ isa ye mun kɛ k'u jaabi foyi ko ne isa ala ka ne di ni ala ka kumakan ye ni ala ka kira ye a fɔra ko mariyama belebeleba muso min ɲɔgɔn tɛ yen n'i b'a faamu dani yɛrɛ bɛɛ la seda mariyama a fɔra de n ko ni kira mamadu tun bɛ kuma a b'a fɔ de ko hali ni an ma mariyama don o kɔrɔ ko kuma tɛ muso tɔw ma quoi ni kira ko k'i bolo don muso tɛgɛ kɔnɔ k'o ye haramu wali muso tɛgɛ la k'o ye haramu ye ni dɔ ko mais ko hali ni ko t'i n'a cɛ a bɛ se ka fɔ ten ko hali n'an ma mariyama don donc munna ko sabu an ma mariyama kabo o n'a ka bonyaba jɛnɛya de dara o la wa ala ko mariyama n'a ko k'a ma jɛnɛya kɛ k'ale b'a jɛnɛ wa a m'a kɛ fana mais k'a fɔ dɔrɔn m'a kɛ ko n'o fɔra ko n bɛ jɛnɛ k'a fɔ n y'a kɛ fana n'i y'o fɔ n bɛ jɛnɛ sabu m'a kɛ a ma k'i bɛ mun fɛ sisan mariyamu i da de n'i kumana n'i y'u jaabi n bɛ jɛnɛ nka ni jɛnɛya nkalon dara i dara la ni mɔgɔ dɔ ko k'i bɛ i dara fɛ n'i ko ko fɔ i dara ka kuma o kan est ce que i bɛ silamɛya ko ɲɛdɔn mariyamu y'a dadi zakariyaw belebeleba jɛnɛya nkalon dara la fo ka taa i tɔgɔma zakariyaw gɛn k'a faga a gɛnna de k'a ye jɛnɛya kɛ wa a ma jɛnɛya kɛ wa a ma jɛnɛya kɛ a mi jɔ fana de a bolila de mais ni jɛnɛya nkalon dara e la bi ne y'i sen ta kabi k'i bɛ boli an b'a fɔ n ko a kɛ n'a ma kɛ n ka boli mun na mais zakariyaw ala ka nabi ɲuman don jibirila bɛ jigin a kan jɛnɛya nkalon dara la a ma kɛ fiyewu wa a bolila k'i yɛrɛ ɲini o bɛɛ la u m'a to yen u taara fa k'a to tiɲɛ kan zakariyaw o tuma ni maa min ye ninnu lajɛ ni histoire filɛ Yahaya lajɛ Yahaya kunkolo tigɛra de ka kɛ sunguruba sara ye pour que jɛnɛya ka kɛ i n'a fɔ n'i bɛ jɛnɛya kɛ sunguruba la bi a b'a fɔ téléphone san ka di yan moto san ka di yan mobili san ka di yan sunguruba de ko n'i bɛ fɛ ka jɛnɛya kɛ nin la Yahaya kunkolo di yan wa ala sɔnna fana na ɲɔ kunkolo tigɛra o de kama mais ni maa min ye nin histoire bɛɛ lajɛ ka ninnu bɛɛ faamu silamɛya tarikuw la ani kuranɛ kumaw kɔnɔ ani histoire baw la o tuma o la fɛn o fɛn bɛ ka kɛ bi an karamɔgɔ la bɛɛ kan k'o faamu donc o tuma n ko n bɛ bɔ dɔrɔn ka foli kɛ komi motɛri minnu n'u wulila ka ban mɔgɔ t'u jɔyɔrɔ n'o tɛ ne tun y'a kanu de miniti 5 dɔrɔn n m'a yira k'a fɔ ko jariya ko ne nana n ka so o tuma mais n ye sira fara fo ka taa fɔ ɲɛfɛ vraiment i nali diyara n ye kosɛbɛ nisɔndiyara n fari fonina dakuruɲɛ 2 n b'o d'i ma i ka foli kɛ lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen la inchallah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وسلم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فولي أني والمندو أن بركاته أمبوتا كنيسي تندين بلا جلما كأقول تندين بلا جل فوق بلا جل والمندو إن شاء الله كأننا نفعل كاندمة على قصون يعاني على كريوفني أكرم الله أسيس رسولنا مدني أدرا أكرم من يوم لا يقوم يوم يا ربي قديما يا لا كان بدل يسوع وجوده يا ربي يا ربي يا ربي الله كلام يا قصون كلام قصون صلى الله عليه وسلم سلم وقف أمي أكرم ورفو بدر علي سماري كافوكا والمنو كأبركنا إني فوا فمن كل ما على كودي أم بلا جريمة على صنع أم ولا كودوا على صنع أن أنسندا قديما لا إن شاء الله كنا فوليكا أي كنا دو ينافق على دو كاي إن شاء الله على صنع أنسرا ديما لا جريمة أم ديما لا ما نسنجال نكوسبة على صنع ما أيرني دلا أكرم وكا ما أي أنسنجال فوا دمات مي أن دارون على سراك الله أكبر على فوا على بركة على صنع أنسرا ديما لا أنا هيرا لا إن شاء الله ما كنا أسرع هيرا لا أمي دو كاي على صنع إن شاء الله ما نجوا لا كوسبة لما دام بلا بلا جريمة إن شاء الله على صنع نندوك دريسا بايو كوسبة أنا نيندينجا على صنع أنا باشي تعالى أنا كودي أكرم ولا أجرني ما جاء فلان فلان كو ما أجرني كوسبة على صنع إن شاء الله على كجالني على كنيني بودو على كدرسه فني على كان سكو كاني على كان ملو على كان لبو على كان لبلا على كربونيا كمان صلى الله عليه وسلم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا منا دونك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بالدوام ملك الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
ala ka laban ɲini ala ka ɲinifɛnw nɔgɔya ala kɛra bonya kama sallallahu alaihi wa sallam ani baraji